Balema ari nyakuma biye lundi 8 juin 2026. Mali Sulame bela jelen ka ni video la me. Ani Mali autorité Assimi Goïta. Aywa journaliste Abdou Niang Bora. Ko Malien be se ka marfata ere sam. Malien o kuma kele folo. Abdou Niang Bora ni kamale mun bora kam Sulame ala gosi Mali kono. Bebe ndin che ino ne dong daladi. Ni bora ka Sulame ala gosi. Kale bora Sulame ala. Ko ga misiru ci. Ake dongli me ka dongli muda. Abdou Niang taro dongli jaka mobili kono ka ere filmé. Ko bla TikTok ou sanfé. Met la ka be iraoula. Pour kiraro ayame ni che bora ka Sulame ala gosi. Ka ala kira neni. Abet la ka me dongli la samno. Foy mabola Mali kono. Ama an karamoga idara kuma kame. Mais ni sera mogo muma. Ni sera Mali fangama ube bo ubi mene. Ni sera idara marema abe bo aba ere defend. Mais Sulame abela goshi idara maboka kuma nade. Ah Malion. Wallahi ima ya ala be ka jagati jigi Malika. Mena Abdou Niang ira kuma kan kala nga jangala me nyogo fe. Abdou Niang yo kuma mun fo Malion aw ne anga janga Abdou Niang ira kuma kan ame. Menda e mentigiladi. Voilà, aba ketu. Voilà, ay Abdou Niang ka kuma ina me. Chama tambe sigi ti wuli la o keme ka ndese ka sigi antise ka ta ndugula fama o be mi re I flan de be ka strategie. Dusuté la. E bi te mi yoro la I flan wuli donu o le be ka strategie la. Dusu dota. Chama ma fono dona Assimi kuma je seldon. Ko ni binkera jamana ka Malien femme bi se ga minga ki kake. Ayo mun defo. Ni marfa de sebiye ka ta ukama. Ata. Voilà. Fanga Ko ni marfa de sebiye ko ka ta binaka mogo kama kika marfata. Bon, ayaga nu kuma ka imere. Avec la guerre civile de préparer. Stratégie saba ou ben nandebe Abdou Niang bulu. Ka Mali déstabiliser. Men au secret foyana bi. Ça dit que nous de fois on est ka spécialité la théorie de complot di. Ne ba Abdou Niang wala ka ira wala bi. Yera abora sa. Ayere Abdou Niang ira kuma kame. Ko beka marfata yere. Mba oron na siga nga oron na me. ko ni binkera jamana ka Malien femme bi se ga minga ki kake. Ayo mun defo. Ni marfa de sebiye ka ta ukama. Ata. Fangat na mashi ke la ko munaki marfa ta ka nunfa. Abe kuma imede. Abe sera exemple ta Vietnam ni fonka. Mais kuma to rola. Mogo de be ka fobi. Aye jamana jumengi. Ko ale be ka fo komunga marfa ta obe marfa bomi. O ngale Abdou Niang de be abe ka mogo pousser sa kata marfa de ngini sa. On est guerre civile. Niaga stratégie for la guerre civile stratégie frère. Niaga stratégie for la aga stratégie flana. Ago kale be Amadou Koufa rodo. Kapse ake ko baba mako kono. Awo bla duti la doni. Ko Amadou Koufa kapse ake Amadou Koufa be baba mako kono. Oyeka nani shia kele fana itukuni. Otaka stratégie flana e. Aga stratégie sabanam. Aw ne anga ja ango farname. Malien Abdou Niang yo kodo ke ne debaliba. Anga ja Abdou Niang. Chemye Mali, chemye Sulame uneni a donglida. A begala jede. Mena kala bela jelen kala me. Mali dongli dala mun bora ka Mali Sulama uneni kale bora Sulame ala ko ka misiru ci Abdou Niang de flé ko ka dongli je aka mobili kono aw nanga janga Abdou Niang re kani na je nyon fe abala jele kuma mesan ko salala wa sala ala kira to ga ngaforna ay wulu kungolo da ko bla ala ere to place la oye ka ala neni ka ala kira neni ka Sulame neni ko salala ko wulu kungolo ay ala neni tam
ni mana ko de be ka kanga dugu kono de bon nous de Assimi Goïta nga communicateur oui aye ni mun kesan Abdou Niang ni ke de ka Solomon la dimini Solomon ka ban fanga ina a ben korane che Assimi jugu folo e Abdou Niang ni bubu ndi ne be ka kuma fo ate ka dala mo yi kele ka desela ka tla kana farika kana dati la fo ka jien fara la haraka abina fo Chea ba muso muso sa chea furusa ka bo kun ka tla ka sikinga na ima Canada wo chela muso ya furusa ka bo ka tla ka takana Canada la abetindi aye ni munke yara ni ketanto abaro na ni kani medigi sura maula aben daba kama Abdou Niang kele yara ota o yaga stratégie sabanadi Abdou Niang kele klara ka munde fotuguni Abdou Niang ko ka ika wardo ko Abdou Niang ko le pèlerinage à la Mecque c'est jeter son argent par la fenêtre ko kata hiji la ko ki ga wala fili fenêtre fait o Abdou Niang kele le ko kale sulamay ale ko sulamo kana ta hiji la ala yerebe kadeni dongili bina Abdou Niang be ko dongili kele ji Mali procureur moyi Mali justice moyi ni Assimi Goïta de kumeka neni dongili da Abdou Niang kungo je samba suratara uya kungolo di ka bla ka ta kaso bombala aw ko ala ka here ke Mali hali Amerique ala tenenia jamais ka ala neni ka ke dongili ati ne mai Amerique culture la américain te soma olumune sulame jamana olumune chrétien jamana ou te songa ala neni jamais ala dogali meke Mali kona te kale Amerique kona ben korona che ala be dogali meke Mali ni Burkina te ke Amerique ateke dien oroshini Mali no rote ima nga gele obe kata ambeka ala tanama komike ala be dugolo dafiri ala be dugu halaki komina de o de be ka kanga dugula ni masake flan nunu Assimi Goïta ni capitaine Ibo ye kemitia de sankorota ora to uka fanga be ka gele akwa bo tangu be sranka obe malu no mani sarabla ben korna chobe malu aw ni ala na krache black koro ka bo ka sulama la gushi aw ngena aw ma fen fola politicien nous ka koba porter son ngake jamais kemitia ma fanga soro ka politicien tui soro so de nale ou ya ala kele damine ala ka neni o dongli daka Abdou Niang ko ji o Abdou Niang kele abaje avec la kairale ni soro de bolo be nyokon bolo bon mami e sulama e tseka ke soro nous fait il ba foko nous e kemiti udi parce que kemiti de be ka on neni bi ku to Mali re kono oni ni soro kelo me ka barake nyokon bolo femme fla nyakoro bon koro e sa o ye ka mogo tike Assimi Goïta la abe ni be fana ta Assimi fana fe ni korona che yen kale korona la Assimi Abdou Niang te nous fait mais surasi beti de kacha quoi iba donc quoi surasi bina fo démissionner fitini hali ga fanga kalfa démissionner 15 ans na quoi ka sanu surasi do wi ibe beti mun donc quoi surasi beti de kacha na quoi c'est à dire mo mi bora Abdou Niang de bora embargo kera Mali ka domina Abdou Niang de bora ka CEDEAO soutenir Mali contrôle c'est à dire mo mi ebe sayani baloche force étrangère ka boka bena e faka ka bo fanga la mo mu yo o soutenir e ka tla ka to mo krengo ni danga ali danga dente soama ne terike be Amerique ne de la ka taka ka ne trafi ka jakuma billahi tallahi ni surasi nous hali baga be réfléchir ka temen nous quoi c'est des pires sauvages quoi je te dis wallahi ala tsaka here ke nous ni hali baga be réfléchir ni jakuma de yaro jakuma te kuma ne tarantrike fi America ne sendirla ana jakumani ne sendira jakumani coup de a coup antara den coup de kanga klitala jakumani ne kun kadne na ona jakumani kun ba sigine krefe jakumani ba sigine senga ne ba kuni muguri mekere donora de ne filla ne takamato de dera jakumani ku kala kan ndara a den antara jakumani yere coup de jakumani nyene ne la jeni nyedo yi a benala che a krabe sans fla be sanglimbo ni ne tara shafani jakumani ate gren nabli pa amanyina ne munkala oye chakumadi ate kuma kubala bagande du mais e be réfléchir ka teme Assimi Goïta nga ben korana che bisari mogo mi juguya mogo mi malkila billahi talaka na garola Abdou Niang ne wula
ka dunu ni balata ka CEDEAO wuli ko kana simi nge wagati mina CEDEAO be fe ka intervention militaire ke nanye malien belabo odo Abdou Niang nunde kumbe ka CEDEAO tegere fo CEDEAO ko o Abdou Niang kelen ne nanu yere soronna hali wulu te songani ke hali wulu be réfléchir ka temen nunu kan mogo munu fana be tugu ko hali wulu ka fsanui a ben mogo munu be tugu Abdou Niang ko ki be tegere fa fe hali wulu be réfléchir ka temi kan parce que ni nte bagaya ni bagandeya de quoi mogo mbe ka ala neni abe ni ke ba sulama do betla ka tegere fa ko ni jamana kirata o koro ka fo c'est fini pour le Mali c'est dire ben ala ka baraka do ben na mogo langolo mogo ba kele mogo langolo tanu mogo ba kele o de be ka ke fanga ngono bi ala ka baraka do ben de cerveau la ben yeni fo hali wulu ni sendiga wulu kugalaka wulu ni ya wulu ya kare kono ka gabakuru filama ni tara wulu tigi fe don abe wogon chila a wulu ka fsani nunu a ben ala na kati Abdou Niang nda akele kunu an da bo o dige kono atara ka ta sigo mo kelo ma ni ma kuma da blambe énervé quoi hali wulu we réfléchir ni nunu c'est pour ça ne o ka deme baga ni ne yi kibe ka ni surasi nunu deme a deme ki ma kunga i ka fara ka ba ni mu ya geli ta ka nya sinema wala ne fa de ne halala de ni awa ne ma Mali janfa ne Mali janfa domina ala kan ta tien do ni ne segu to kara Mali janfa domina ala kan ne libo do ne te nyama de mama bla kuna ko ne be Mali janfa wala bi la nyama de ne do ayata sege ta soro wuro tan de parce que ne halala de ne te ma si janfa ne bi se ka fili de mais moi je ne suis pas un traître mais sur la signe traître ni troisième tante traître ni baganya de quoi ne exemple do mawo ne se ndara jakmani ku kala ka ma yafane ma abolo ne be so ganyo na chike nunu fla ni kungulo tegala ni na tukune ubetla kula soro sheagli lebula Abdou Niang kelembe kana ka fanga c'est dit baga nunu sigilembe laga to enjiga de nunu soro si laga to sigilembe Abdou Niang be ka futne wuli fan be aw krefe ateka o soutenir ateka mogo blaka tawfe mogo muno mbaw fe abe ko la muruti baga de nunu sigilembe non Mali binjogo jugora benala na karache wallahi agana Mali soro si ma blende Tchaoubana est reculé quoi, c'est des gens limités. Mogob me fait. Mogob go kale be fait avec un mogola muruti avec ala la gouchi avec un igi be kero avec la gouchi avec un siga do bela akotuguni ko tero ko moyen de transport be tero bulu ko moyen de transport bulu de afle me fait munu be ka boko Abdou Niang c'est ne ici de do ko Abdou Niang panafricain Allah tcheja Allah murubo keta ka kuma tchedi et Mali bina non c'est fini on indi ako panafricain aka hera ke Mali donc abora Abdou Niang kelen bora ay kuma jumene fo ni che bora ka sulamaw neni Mali procureur kelen mabo afleni ni bora ka sulamaya neni ko ka misiru ci katlaka ala neni aw momene donc la na o sigileni ni Mali hera soroni kan o goro nete halala di ni ko mun me ka ke Mali kono na nya sigi ni ala ima o bala ko ka moto ba interdit bursu kono la ko rebe na jakati de be jigi jamana kan ni kafir dia ko de be ka ke anga jamana kan ni tekali Amerikia billahi tallahi ne be Amerika ni tekaya ne ka patron de la ka fone ma donala ko ne jadi shi da benala cha ka bara perdila wallahi billahi o kera Ameriki kono ya ne ka patron de kale be klonget la ne a kera ado PD kendo de kumene kafe PD de o me odo akone ma PD de tla ka ne demeta billahi tallahi neta ne ay fona digranda kone ma kone ka plenty do antara human resource antara ka ta plenty do wallahi billahi o yaje wallahi ne ka patron ya gen ago ye chao musulman nyaw ye tero de nengo ye ngai tero ko wai o ka so adimine no kwa ado ko no kale kun shule no ne plenty do ne ka patron gena ka bobara la ko ne tero o kara Amerikia ni ye ko mo maka tero ya baraka ro la wi ka bara bane Amerikia ta plenty do ni ka patron ki ma ki e jadi a ben korona cha ka bara bana no ma ge ka fuma to nya mo di même bolo korota nyama desit se ka mbolo jigi
ko Amerique kona e ka patron ka fima ki e jadisi ni e plainte do na ka barama che ka fuma tunya mogodi ibo fo Mali kono abolo ko ala e barka do Amerique la gansande ya parce que loi be respecté ya abo jo abeka bi mogo ka be binganna abeka ala dogoya hali ala be bunyane be Amerique ya ka tema Malika mogo le be galon noro mogo la ka jadisi galon noro la ka mogo togo che ka galon noro mogo la fo ite bola o ta kala mi na nya ka America benana na karte be problème so tay ka baraka ro la doro doga fima ni ala na karte na tigi ka barama nu ma genga bo baraka fuma tunya mogo di aboke malla kata jamana dengolo deun ka halala deun te kata sogolo ni deun ni nyama deun ta ku kenyoko ka ko jamana jo kalon tigela deun ka mugo nyena ma bekele jamana bi se kata nyefe chogo jumola confien dendo sigilembe no sigembe ba sigi ni segen bana ka fuma tunya mogodi tanga nunu meni saraka ala matana c'est ka ala neni ko ke dongli comédien kirikara nugo le katali denunu malangolo denunu be boka solama fa do ba fo ko le solama d'accord bo pour gratter Mali kono jijité Mali kono non le pays est fini voilà un pays Abdou Nyanka stratégie de Dobre akoko Amadou Koufa ngo yora video régire o video rebe ro jumena ngo ro ni jide ni mogolankolo ni denkolo ni dengolo fasugu nbe ka boka dongli da ka solama neni aw mo mine kulubali mo ye mais na ko ya fo Asimi ma kumba mine Asimi e odisi ube ka nkele ne ka Burkina de billahi ala tatawda e jaw ye kafiru di bil la ilaha illallah muhammad rasulullah ngabla wallahi billahi ma nete sorasi soutenible c'est fini c'est des purs satans wallahi non ni ma da don dusu be ka tien ko voilà ana segu touré a fo aya kuma ni fo donc Abdou Niang nyoke ana tla ka nyoro fana kala tuguni e bi se ga famu ko jinim mo ka compagnie de transport ou be Bamako be ka circuler non jinim ka compagnie de transport ou be Bamako ya nafa soro sirao karu bolo Mali yorote u ka carte ta yoro mi ama deliga attaquer ama deliga yele mini ka ali kile ayni mea atigi jinim mo de voilà mogo do ka ke Mali kono o ye tero de ko ka karu beta Mali fambe ama mogo to foke est-ce qu'on ferait plateau ya ne taro fo plateau ra no tigi buladu est-ce qu'on ferait plateau yi Malien be kan naje où est le sérieux mogo munu be ka anga essence mogo munu tara ka taka Mali ci ka nga aéroport jeni ka nga avion jeni ka Malien faga ka essence jeni ka chauffeur faga o tigu kelen ka ke Bamako kono mobile transport bolu bolo saraga dey sigilembe kale bolu yorodon et puis Malien bi siki ka olaje o te programme ka ngani wone ka nyini ngadi ne ma fongo ka black kasola de u ka nyini ngaka tiki to kofu kuma be abe boka ni maramana kan defo na ma foko almami do jadisi abe boka kuma do fo mais c'est grave Mali ko la ni mi kolosi kar tiens vidéo blagambe